Mauludu Nawawi sira kɔrɔ jɛda la an bɛ o nɔfɛ tugu la. Kuma min na ni Sirifike ni a ka délégation bisimilala sira kɔrɔ jɛda la bisimila fɔliw tɛmɛnen kɔfɛ. Sirifike wulila ani jama ni k'u kunsi sira kɔrɔ jɛda la kaburudonba ma ni ka taa an ɲɛda an bamuso sanuma kan ni o ye Sheikh Ali Badara Sangare ale bamuso sanuma. Ni o ye Bawa Sidibe ni ka fara a fa kɔrɔba kan Adama Kankile Sangare ka taa bɔ u ni silamɛ fure minnu dalen bɛ yen yɔrɔ la ka dugawu kɛ u ye ka hinɛ deli Ala fɛ a ko jidi u kan. Ziyaraw tɛmɛnen kɔfɛ Sirifike ni jama wulila ni ka t'i ɲɛda an fa ɲuman ka Badaramani Sangare ale min bɛ balo la an bɛ dugawu kɛ Ala ka sijani kɛnɛya di an n'a ma. An fa ni an karamɔgɔ an ka Usaziba Sheikh Ali Badara Sangare ale wolofa. Ni ziyara belebele in kɛra ka bɛn avril kalo ma san 2025. TV ka jatala minnu tun bɛ nin kɛnɛ kan olu ye ja minnu sɔrɔ aw ni ne an ka ɲɛmadaw fɛ. Nodo kunye Bawa Sidibe amale kaburu la ya anangara mode angara mo no e kira mode asayid Sherif Usman Madana Idara dinga belebele ba Sirif Iba Bakar Lolum DGP ni alaka je ni ashe nani ni kaburu na ya kuma alafa mzoroba yi anislami shubai anikabla bay ambo kanaka ulade na mo jole mena mo sigile mena ami ya fanyi ni kuma kala ofe ma chamanga nga kuma ya nga ame bawa ewa somo bela jine foya tuguni ngorokaw u barka da ko wala nyimando ka faraga tuguni am faw anga foli bi abe anga dugi guna nga almamu ani mishile mere ka fara na ko bela jine ka amma mun be kene kaya anga foli bi be delegation istamma mi mara bamako amu fo u barka da ko wala nyimando u baraso unana so Sirifike kwa ka bismillah bango akado nyafo ay bisaka warta ni ziya sanuta ni ziya me limanani ala ko de bani ziya o ala ko ni limanani no e fomo fansi ma herala ika wasa boda bango nanya ni mene am wasa so wananya ni bila anti fu istrofu mo ay kira so mo ki fade ala yi musa o kuma kira ni kira so mo kira ka kira sa ora di kira so mo valeri tuli ala kudon kubonya uliminga kakoke okumakira mwadi kwari kaso inani kaso ami yafanyi ni fe alakama nyakasa imbulila alakama pusheri taman ika kalande unofe alakama kabunya shibedanga senga mifu nikene nga yaman fafu asayidi Sherifu Usman Madana Idara alam ya yere tuga kanibara kwa beke anyi bunyani karama bekono ami karama ofu karama ere kuma mfanya bunya kumola utangono ya fay ba mako on fati ambati meni karamo ya anjiki kai o kuma mi karamo fu ka dema ba fu ni kanaka an karamo ananyema asayidi Sherifu Madana Idara ana dogo ana koro ana balmasra be anga fuli buye o kuma mi ko korofo ko ya ka kuma di imam ya sisema dakuri fula ko ke o fana kono mun mesra ka chamana sia sivika ka sura ka amla sira
kaduna yi tashi kono ka duwo ga musoroba yi na jarale an ka foli min bɛ salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ni ala fo ka ala tɔnɔ ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn. Ala foli kɔfɛ ni naba cɛma musoman denmisɛn n'a makɔrɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo. Ayiwa an ka dugutigi tɔgɔ la ani an ka alimami tɔgɔ la. Kɔfɛ an b'an ka sirifikɛ fo k'a barikada ka waleɲuman dɔn i n'a fɔ ayiwa an karamɔgɔ Ali Sangare bɔra k'a fɔ cogo min na. Ayiwa baara in kɔnɔ n'i sera jate minɛ u ka bonya jate minɛ ka sirifiya jate minɛ ka karama jate minɛ ka sira in wuli ka na. A bi silamɛya ɲɛnafin bɔ an na ka sirifiya de ɲɛnafin bɔ an na an b'a faamu n'o dɔrɔn de ye sinɔn n'o tɛ sira in boli ka gɛlɛn kojugu ayiwa mɔgɔ fɛ an b'a fɔ k'a barikada a ka ala dɔn n'a ka kira dɔn na k'a ɲini ala fɛ yarabi sijani fɛnɛ ala k'o kalifa n'a la cɛkɔrɔba yɛrɛ min bɛ yen n'o kɛra sababu ɲuman an b'a deli ala fɛ yarabi ala ka hɛrɛw ka n'a ye o kɔfɛ an bɛ kɛnɛ min kan hakili la taasi kɛnɛ de miiri kɛnɛ de n'o y'an ka musokɔrɔba an sigilen kaburu de kunna mɔgɔninfin ni miiri na dɔrɔn i bɛ lafiya jumɛn min la ka ni jamaba in wuli musokɔrɔba in kunna f'an k'a dɔn baara in ma kɛ bi a kan ka musow waaju a kan ka cɛw waaju nin baara de k'a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni ala bɛ k'a sara n'o de ye k'a yira anw ɲɛnamaw la walasa anw ka se ka waaju n'o de ye baara in kɔnɔ anw kana n'an jɔ ten ka taa ten baara o baara kɔrɔ de b'a la kɔrɔ min b'a la musokɔrɔba ye baara min kɛ anw ɲɛnama anw ka di an k'o kɛ walasa an bɛɛ mago bɛ ɲɛna don dɔ la ka sirifu jɔ nin ka olu kunna foyi tɛ se ka kɛ ni baara tɛ ɲɛna se t'a la foyi t'a la o b'a yira an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka baara kɛ an bɛ dugawu kɛ an ka musokɔrɔba ye ala fɛ ala ka hinɛ ala ka yafa a ma ka hinɛ ni silamɛsu bɛɛ lajɛlen la baara in ala ka barika don ko in na ala ka barika don jamana na ala ka jamana lafiya kira bonya kama sɔli ala la sɔsɔla. K'ala barika da segi ko kura k'ala fo k'ala waleɲuman dɔn an bɛ nin yɔrɔ min na fɔ ne ma ko garamani duuru ayiwa wadara den de bɛ kabako kuma fɔ ni min ta sera waati min na o bɛ kɛ an selen yan o ye kana an dama kasi ala la minnu kɔnna an ɲɛ ala ka nɛɛma na o mɔgɔ b'anw ka dugawu de la ema ye kira Muhammadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam a ko adamaden mana sa i ka baara bɛɛ bi jɔ fo n'a kɛra fɛn saba ye mɔgɔ bɛ kelen min na o sarakatu jariya ye waladun salih mɔgɔ min taara ka den ɲɛnama to a kɔ min bɛ dugawu k'a ye min bɛ mɔgɔw jigi tugu a fa kama walima a ba kama min bɛ sarakati bɔ ko ala ka hinɛ se a ka banbatɔ ma ɲɛnama wɛrɛ bɛ hinɛ sɔrɔ n'o banbagatɔ sababu ye ala b'o ko ɲɛ de lajɛ k'a fɔ karisa ka musokɔrɔba karisa ka cɛkɔrɔba karisa dɔgɔkɛ a terikɛ a minɛnen don a ye nin ko dɔ kɛ diɲɛlatigɛ in na o kɛn bɛ ka ala tɔɔrɔ nka fɛn dɔ dira fantan dɔ kama k'o lanisɔndiya walima fantan dɔ kɔnɔ fara ko ka hinɛ s'a ma a ye jɔrɔkɔ bɔ karisa sen na o kama. a misaliya ye jumɛn ye a bɛ i n'a fɔ n'i ka mɔgɔ minɛna ka taa polisi la polisiw y'a minɛ u sera n'a ye kasobon la u y'a don kaso kɔnɔ o bi ɲɛ min kɛ ka lajɛli a n'a kuma dalen don ka lamɛnni min kɛ o ye jɔn min na ne tulo ma kɛ k'an labɔ yan a bɛ jigiya de ɲini o a b'o de ɲini jɔn de bɛna ne labɔ yan n jo b'a la n jo t'a la tɛ mɛ n bɛ jɔn sɔrɔ min bɛ se ka ne labɔ o fana bolo ma ni su donna kaburu kɔnɔna na dafalen ye ala dɔrɔn de ta ye ala dɔrɔn de dafalen o dafa bolo ma o dafabaliya bolo ma a bɛna lajɛ n ye min kɛ ni ala cɛ min ma ɲi yala jɔn bɛ sɔrɔ min ni ala yafa deli ne ye ala ka yafa ma
o kuma n'i ye saraka ti bɔ i ka su ye walima hinɛ na dɔ la wala ka hinɛ s'i ka su ma i k'a dɔn k'a fɔ avocat bɛ intervention kɛ jugement kɛyɔrɔ la cogo min na dɛ a ye karisa to yen a ye karisa to yen o ka di ni ye cogo min na ani ni bɛ lafiya sɔrɔ o la cogo min na ni fana bɛ hɛrɛ dɔ kɛ dɔ ye o de ye su ka intervention ka bɔ kɔnɔ. n bɛ ala deli an sigilen min filɛ an ba ninnu kunna an faw kunna yan an bɛ ka intervention de kɛ u ni ala cɛ yanni an yɛrɛ ta don cɛ dɔ fana ka na intervention k'an yɛrɛ ni ala cɛ o kuma an bɛna o ala deli kɛ k'a fɔ an ba ye a b'an ɲɛ an yɛrɛ b'u sɔrɔ yen saya min kɛ dɛ i bɛ ɲuman kɛ a kɛ n'i t'a kɛ ayiwa i ka ko b'i yɛrɛ bolo yen ne bɛ fama ala kɔni ma waati min na mɔgɔ foyi t'a la mɔgɔ t'a la dɛ nin ye faama ye nin ye fantan ye nin ye nin ye tiɲɛ b'i dɔn n'i donna dugu in kɔrɔ yan n ye nin fɔ a ye n bɛ segin a kan fɛn bɛɛ bɛ ban ni ala ɲɛda tɛ a tɔ bɛɛ kalo wa yabuka wajhu rabbika zul jalali wal ikram ala ɲɛda kɔfɛ a tɔ bɛɛ kalo mɔgɔ bɛ kan k'an bɛɛ nɛgɛ an nɛgɛlen don ale nɛgɛlen don an bɛɛ nɛgɛlen don yan n b'i fɛ tiɲɛ tɛ dɛ min bɛ mɔgɔ ni ala cɛ o de b'i fɛ maa si tɛ mɔgɔ fɛ ka tɛmɛ i yɛrɛ kan kana sɔn n b'i fɛ k'i kunkolo yɛlɛma ka bɔ ala fɛ kana sɔn jama wari kafa walima c'est-à-dire ala ye jɔyɔrɔnin di yan o k'i bɔ ala fɛ don dɔ la i bɛ bɔ a fɛ n'i taara ala sɔrɔ yen i bɛ tiɲɛ dɔw don n bɛ nin de kɔnɔnajɛlenya kan fɔ n ka kalandenw ye kuma bɛɛ walima n fa ka kalandenw ye kuma bɛɛ mun ma ne ni fa fɛrɛla yɔrɔ o yɔrɔ a b'a fɔ Iba kana to jama k'i kafa walima wari k'i bu i dabolo kan walima i fa y'a dara k'i bu i dabolo kan i bɛ sa don min na i fa ka jama kelen t'i kun na nin bɛɛ bɛna ko Haidara den i kelen n'i kungo anw de kun an b'i fɛ anw de kunkolo kun bɛ d'i ma wa sisan a lajɛ bɛɛ bɛ taa ne kɔrɔkɛ sara ten o bɛɛ taara o a fa ka jama bɛɛ taara k'a to ne yɛrɛ b'a dɔn don dɔ la jama in bɛɛ bɛ taa mɛ kuma bɛ jumɛn nɔfɛ jama in bɛ taa koyi mɛ min tɛ taa ɲuman jumɛn bɛ yɛrɛ ni ala cɛ i ba o ye karamɔgɔ ka kuma de i mana kɛ faamaba i mana kɛ diɲɛ mara masa ye présidentw sara u bɛ kaburu kɔnɔ juge baw sara jalatigi baw sara commandant sara ɔ mun de tora tuguni e min bɛ e kɔni b'a dɔn e ka cɛya tɛ e fana bɛ taa o i bɛ to ten de dɔɔni dɔɔni fo ne yɛrɛ taara mɛ ni t'i da la ko ne bɛ taa o ayi ɲɛ bɛ minnu fana taalen na o ma d'a la o fana jɔra dɔw ka janaja kɛnɛ kan a fɔra k'u yɛrɛ bɛ taa o fana wajura ta wa ko ne k'a ma se ni t'i da la k'a sera kuwa ayi ni t'i da la k'a sera o la kuranɛ ko ilahikum takasur hatta zurtumul makabir la sawfa ta'lamun aw bi to de do jumɛn don e na n ka musokura furu cɛ étage ko ye a bɛ kɛ cogo di cɛ gudɔrɔn bɛ na sirakɔrɔ jara do jumɛn ale bɛ ka ko ɲɛɲini ne yɛrɛ bɛ ka ko wɛrɛw ɲɛɲini nin fana bɛ ka bazɛnko ɲɛɲini an bɛ t'o ɲɛɲini de la dɛ hatta zurtumul makabir fo mɔgɔw na tigɛ aw kulo den wɔrɔ k'a sɔrɔ a ma bɔ a kan tiɲɛ tɛ an y'o caman ye a kɔɲɔmuso ni kɔɲɔkɛ o nisɔndiyalen ba ka taa don fɛn kɔnɔ a tɔgɔ ko kɔɲɔso bɛ sini bɛɛ labɛnna vɛsiw labɛnna kɔɲɔmuso yɛrɛ labɛnna an bɛ bali jumɛn na a fɔra ko kɔnɔdimi ye kɔɲɔmuso minɛ o ma wuli o caman kɛra o kuma sura c'est-à-dire ni ye prévu de y'aw ɲɛ kɔrɔ pour que a ka da la k'a fɔ an bɛ bɔ yan mɛ ni t'i jɛn n'a ye dɛ mɛ i bɛ taa de n'i ye mɔgɔ mɔgɔ sali an bɛ fɔlɔ ka jumɛn ɲininka ko mun kun b'a la mɛ est ce que ala y'a fɔ an ye ko saya sariti ye fo fɛn ka k'a la yan ala ko de yaati ba ka tan a m'a fɔ ko bana de a bɛ su de mɔgɔ si t'i minɛ kɛ natɔ ye hali sisan an bɛ mobili kɔnɔ an bɛ k'o de fɔ
sunɔgɔ su ye minɛ mobili kɔnɔ sisan dɔw ye k'a fɔ sofɛrɛ ye n ko a k'a fɔ ɲɛgɛ yɛrɛ dɛ n ko an ka sisan ko sanama k'an tɛ foyi faamu a la ko dɔw ɲamina an tɛn'o ɲɛfɔ jama la n ko bɔn an filɛ a kɔnɔ tuguni de i sunɔgɔlen k'a fɔlen k'i sara k'i to sunɔgɔ la n k'o ma ɲi dɛ an yɛlɛla k'o kɛ parce que an si dalen tɛ ne dalen tɛ ne yɛrɛ fana tɛ sɔn ko ne bɛ taa sisan mɛ k'a sɔrɔ sariti tɛ kuwa a bɛ se ka k'i sunɔgɔbatɔlama a bɛ se ka kɛ i ɲɛ yɛrɛ jɔlen mɛ min ye nin fura yɔrɔ ɲuman kɛ ɲuman kɛ donc n bɛ ala fo k'aw bɛɛ fo aw ni ce an bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan sisan an bɛna kulubaliw kalan a t'i n'a fɔ an bɛ ale kelen min ka musokɔrɔba kunna o don dɛ dugu in kaburu dɔw bɛɛ bɛ de sanji ŋaniya sigi dɔrɔn n'i ka banbagatɔ a bɛ ka kɛ yan tɛ dɛ hali don i la bɛ de sanji ŋaniya sigi dɔrɔn i b'a dɔn mɔgɔ kelen kama bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ min ye furaji sigi o kelen b'a ji bɛɛ min n'i y'o ji bɛɛ min yɛrɛ bɛ balo nin baraji nin ti ko an ka musokɔrɔba yɛrɛ kelen na a bɛ cari de den ɲuman bɛ ten an bɛ ali fo cɛ don n bɛ ali fo dɛ a ka dugu la yan n b'a fo a ba kaburu kunna yan n b'a fo ale ye cɛ dafalen ala ta maa si dafalen tɛ ni ala tɛ ni ale ye cɛ n'i y'a lamɛn i b'a dɔn n'i y'a lamɛn i b'a dɔn ala bɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ de bila ka n'u ka mission kɛ ala bɛ mɔgɔ dɔw bila ka n'u ka mission kɛ a ti bɛn bɛɛ ma dɛ mɛ ala b'a fɔ a b'a muɲu ni a b'a kɛ an bɛ yɔrɔ cogo dɔn mɛ min fɔ a ye a k'a banba tiɲɛ in kan a kana sɔn ka yɛrɛ dɛ siran tɛ o an ni de dilen don nin baara in ma an dusukun minɛ n'an balola nin na o n'an sara an pɛrɛnnen don o kama an t'a dɔn ko bi kun bɛ se o an bɛ Haidara min nɔ kan yan mɔgɔ joli bilala ka Haidara in minɛ n'i y'an kɔrɔkɛw ɲininka u b'a fɔ ko gendarmew tun bɛna waati min na o b'a sɔrɔ polisiw nana a nɔfɛ mɔgɔ kelen militaires bɛɛ bɛ taa a ka so n'an ka mobili ni mobili bɔ mankan bɔ yɔrɔ min ko baki dogo ko militaires nan'i nɔfɛ Haidara ne fa de o Haidara de o ma mɛn o mɛ bi militaire joli jɔlen don k'o den garder bi wa tilka al-ayyam nudawiluha bayna an-nas diɲɛ bɛ yɛlɛma de bon a tu i ka bɛrɛ bɛn n'i bɛ tiɲɛ kan tu i ka tiɲɛ kan ala b'i dɛmɛ o kan mɛ n'i bɛ nkalon kan nkalon tɛmɛ boli la n'a ye dɔɔnin kɛ dɔrɔn a bɛ san 40 ni nin kɛra nkalon min ye ala an ta tiɲɛ o nkalon kan awɔ a tiɲɛ o kan ye an jɛnna n'o ye ni san 40 nkalon wa ala kɛ bɛ ka barika don nkalon na ka tɛmɛ aw ka tiɲɛ bɛɛ kan ala an t'o nkalon na ye ala hɛrɛ ka ɲi an bɛ ziyara min na ala n y'a ɲini i fɛ an bɛna don min na nin yɔrɔ ninnu na o k'a sɔrɔ an ye ala ka di ala o k'an ye an ka musokɔrɔba hinɛ la ala yafa ma ala k'a da yɔrɔ suma an ka mɔgɔw bɔra yɔrɔ caman ka na nin ziyara in na fanakaw bɛ yan doyila bɛ yan masigi bɛ yan o yɔrɔ wɛrɛw caman hali ale yɛrɛ tɛ minnu dɔn minnu dɔw bɛ yan mɔgɔw b'an fɛ yan cogo min na fɛn wɛrɛw bɛ yen ɲɛ ti minnu ye dirakoolu bɛ yan dalilu jɛlenw de don donc an bɛɛ ka jɛ ka ŋaniya sigi kulu walaw siɲɛ 11 ka fatiha ta k'a datugu ni sɔli ye ni ala sɔnna a ma an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka hinɛ a la ala ka yafa a ma بسم الله أين ناسري من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. warahmatullahi wabarakatuh. An bɛ nafa ka bɛɛ lajɛlen fo, an ka siribikɛ fo, n'o ye an karamɔgɔ den karamɔgɔ ye. Sirifu i b'a ye dara, a yɛrɛ dɔgɔya ka boli an ka bɔlɔ kɔnɔ, ka boli an ka kari kɔnɔ, ka boli an ka ŋɛɲɛ kɔnɔ. An b'a fo. N faw bɔra u nana ni wari ye 10,000 ko k'a di siribikɛ ma, k'a ka dugawu kɛ du ye, ka dugawu kɛ kabila ye, ka dugawu k'o kɔrɔkɛ ye. Kɔrɔba min nalen bɛ yan n'o ye Adama Sangare, a y'an dɛmɛ Alakira ko ni sirifu ko la fo ka taa sa. Dugu bɛɛ ka seere kaba min mɔbili kɛ Bamakɔ, ale de bɛ mɔbili ta ka mɔgɔw cɛ ka k'a kɔnɔ ka taa Yirimajɔ kadɔbugu la.
yɛrɛma yan sirifukɛ ka nali ma sɔrɔ yan o kuma an fana y'a kanu ka n'a ka bonya ma sirifukɛ san o san a y'an dɛmɛ silamɛya dɛmɛ min na bi a mago b'an ka dɛmɛ na o kuma sirifukɛ ko k'a bɛ dugawu kɛ kaburu ye ka dugawu kɛ dugu ye ka dugawu kɛ kabila ye ka dugawu kɛ du ye bonya min fana yera bonya fana yera donc o kuma foyi tɛ foli bonya kɔ a ko ka kulɔlɔ siɲɛ 3 kala waati korocogo kama o ka kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin cɛkɔrɔba ma ale ka kɛ barika yɛrɛ dugu ni du la n'ala ka jɛ آمين الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا ربي الله كهني سام آمين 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 الحمد لله رب العالمين منجي مذكر ناشر منشور نبي رحمة نبي توبة هرشوا على كل عالم شهير الرسول بسم الله علم العلامة فهم بهما نور الأنواري أيدرا دي هيدرا دوكل جتورا أي ناو نورا شارع دوكل بيكلا فدا جيول أو قد تنبوا أو فيا كيا بسم الله هيدرا alhamdulillah ayam mobi sirakoro ko bani go betola aya iba ki bori kaso ki bi kaso sigatala ko ki fo ki wala man no wallahi ne fa barika anna aka maya do hadraw ala ko kote de parce que o yaw ka so fe sigatola me ka kla ka maya do ala sorole wallahi ko ka fono wallahi hadra donc ka bismina
ni ye fɛn k'a jɔniya o cogeni ani jikala ala k'an kisi mo n'o tɛ foyi bɛ man daw kan wallahi donc ko toujours k'a fɔ an ɲɛna den ye o den in kalifa ala la ka tila k'a kalifa o la an baningɔ k'a bɛɛ tɔgɔ la siga t'a la donc k'a bisimila nali diyara n ye ala ye an ɲuman golongolo ka bɔ bamanan nin fɛ yen ni hɛrɛ min na yɛrɛ bi kɔla ka segin n'a ka hɛrɛ ni ami ami hali naba bɛɛ lajɛlen ko den kuru fila min y'u bolo k'o y'o ye a ka co bɛ kuma kan salala mahamadu aya aya Sirifika kɔni sara t'an bolo inshallah mais sirifika sara o ye k'u waleɲuman dɔn siga t'a la i mana fɛn o fɛn kɛ a bili kɔnɔ a tɔ bɛ kɔfɛ tiɲɛ n'i ye fɛn o fɛn kɛ i tɔ bɛ kɔfɛ wallahi o tuma n'an y'o bila an kɔnɔ aya an bɛ se k'u sara tiɲɛ sabu sirifika ye min d'an ma an nɔfɛ naam n y'a fɔ a ɲɛna banu wajulu tɔ bɛɛ la ɲina banabagaw tɛ se k'a sara ayi banabagatɔ dɛsɛlen a kɛra ka taama an nɔfɛ wallahi kɛra an b'a bɔ mobili kɔnɔ ka fura dɔ k'a la kɛra i ba ka taama an nɔfɛ ka nin bɛɛ kɛ wallahi o bonya tiɲɛ n'o ma fɛn min fa naamu dɔgɔlima de bi ni ka kan siga t'o la ka nin taama in k'an nɔfɛ ala kama nin bɛɛ sababu ye an fana karamɔgɔ ye hayi karamɔgɔ ye lamɔ min kɛ ninnu na naamu ninnu tɛ se ka maa dɔgɔya ayi nka n'i ye ninnu dɔgɔya kan mɛn aya i yɛrɛ de bɛ masaya segin ala ma sigi o kuma k'a fɔ bɛɛ ɲɛna hali mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 sira kan n'an y'olu ye an bɛ jɔ ka dugawu kɛ tiɲɛ o yɛrɛ dɔgɔya de wallahi o mankutu kɔni jɛnnen don nafigiw fɛ kɛnɛma aya mais n'u gɛrɛla ɲɔgɔn na i b'a dɔn ko min bɛ ka fɔ i b'a kunu wa karamɔgɔ ka teleso ko ye n'o ye telesiri fila ye anw de ye wari bɔ anw ka teleso jɔ ka di karamɔgɔ ma mais o teleso ye o de kɛra sababu ye ka se ka nkalon caman sama ka bɔ an na parce que fɛn dɔ tun bɛ d'an na a tɛ se ka bɔ an na fiyewu mais wajulu yɛrɛ bɛn'o bɔ an na o tuma bi ni sirifika sera cɛkɔrɔba fɛ yan ka na a n'a jɛnɛw fɛ yan ka foyi tɛ foli kɔ an bɛ dɔgɔkun 2 d'a ma ko waati bɛ ka se n'o ye fitiri ani a ka sɔrɔ ka fatiha ta an ye an ka sɔrɔ ka sira ɲini sɛbɛn bolo hajiraw foyi tɛ ka foli kɛ o bɛɛ fɔra ka ban yan an yɛrɛ ka du ye an bolo n'an nana yan an bɛna an sen jɔ yan foli kɛ kabila bɛɛ tɔgɔ la foli kɛ du bɛɛ tɔgɔ la a yira k'a fɔ den bɛ sira min kan n'an jɛra baara min na a jɔyɔrɔ man dɔgɔ an kɛrɛfɛ fa ɲuman bɛɛ ka laɲini ye ala ka se ka den di ma walima dugu bɛɛ ka laɲini ye ala ka se ka den di ma silamɛya kumu kɔrɔta den caman bɛ yan mɛ an min ka kɛnɛ ka bi o ye ali ye an bɛ ala deli halisa yɛrɛ ala k'a n'a si min fɛ ala k'a d'an na fa minnu bɛ yan k'u mɛn an kɔrɔ cɛkɔrɔba minnu bɛ yan k'u mɛn an kɔrɔ kabilaw jɔlen to bɛn sabati dugu in kɔnɔ ka du in cɛw n'a musow k'u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ ka dugu in barika halisa dugu in barika halisa an san o san ala ka hɛrɛ kɛ dugu kɔnɔ ma deli ka gudɔrɔn da foyi ala m'o kɛra an ale ko ko ale b'a fɛ banaw ka bɛɛ ka don alijinɛ kɔnɔ a ye nin fɔ k'a b'a fɛ bɛɛ ka don alijinɛ kɔnɔ o yɔrɔ hali ni diɲɛ ci bɛɛ ti don hali ni nana alijinɛ jɛ fɔ bɛɛ ti don nka aw sabula kunnandiw bi don an m'aw kɔ su ni tile bɛɛ lajɛlen an m'aw kɔ su ni tile maa dama maa min bɛ o t'an anw ye wa t'an ye wa t'an bɛɛ ye ala sago sago ala k'an kunnadiya ala k'an wasa hayidara Amin. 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 Adnan. السماء كوكب بدا كوكبا كم شريف سوف قد علا كما عالم يعلم وتنيه فقد لا حول لا اله الا الله
Ari